muso senantolanta kunda Mali la sini juma juin kalo tile 9 san 2023 ni nɛgɛ tan wɔɔrɔ ye sanga 30 sɔrɔ Amazone commune 5 ka bɔ Bamakɔ ani AS Mandé commune 4 ka bɔ Bamakɔ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ stade du 26 mars la Bamakɔ. Senantolanta ɲɔgɔndan don min bɛ don Coupe du Mali musolakaw ta ko seginna final hukumu kɔnɔ. Amazone commune 5 jalatigi dankan ka fɔ la labɛnniw tagacogo ka ɲi a hakililatigɛlen de y'o fɔ. Ramata Fɔnba y'a yira ni Amazone muso senantolantanaw sera kɛnɛ in kan o bɛ cɛsiri de kofɔ. N'i b'a dɔn ko Amazone siɲɛ fɔlɔ don final kɛnɛ kan muso senantolanta kunda Mali la. A match ni match tɔw bɛɛ ye kelen anw yɛrɛ bolo ka ban wa. Nin y'anw siɲɛ fɔlɔ ye Coupe Mali final kɛnɛ kan. Position t'anw da la fosi. An bɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ. An n'u de la ka jeu ka kɔrɔ u b'an dɔn i n'a fɔ anw yɛrɛ b'u dɔn ka kɔrɔ. Secret min b'an bolo dɔrɔn u ye dusu de ta dɔrɔn olu fɛnɛ b'a layɛ ɲini an ka ko dɔ kɛ wa. Ballontan ye dusu bolo ko de wa. Fatumata Doumbia n'a bɛ wele Raoul AS Mandé jalatigi dankan ma siran a ma yilayila. Se bɛ sɔrɔ a ka fɔ la. Ka d'a kan kabini saison daminɛ o fɛɛrɛw de bɛ sigi sen kan a ka tɔn fɛ. Final bɔlɔntan ma nɔgɔ. Bɔlɔntan in kɔni a b'an bolo sɛbɛ yɛrɛ de la. Kubu kɔni na i sera final la ka ban i ye ko bɛɛ kɛ pour que i bɛ se k'a ta cogo min na. Donc fɔlɔ an dɛsɛra. San o san o de y'an objectif ye. An bɛ na pour défendre nos trophées parce que salon an y'a ta tour ka pan ɲina. Sɛgɛrɛ foyi t'an bolo baara kɔ san o san avant que saison ka daminɛ an bɛ objectif de fixer c'est à dire que an bɛ na nin de kama. Alhamdoulilah championnat nɔgɔyara. Il reste la coupe du Mali et on fera tout pour que an bɛ se k'o fɛnɛ ta cogo min na ka double kɛ. Ka taa coupe du Mali musolakaw ta finali lajɛ sini juma stade du 26 mars la fufu don sara t'a la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siya ka Traoré ka la seli don.